Cherifla fleba mbo bela jele fo ka woliŋman do an fleba munun be Mali kono ani Mali ko ka anga foli anaga woliŋman do be kata bela jele ka nyini setki Allah taala fe ala ka nema naka hine anaka baski Allah taala ko dinena bela jele ma mbade o tebede ko fe ambi kalo bamina ndo e sungalo atime ko nyuma ala ka an fanga se ala ka nogoya bela jele ma amusaka ala ka nogoya o ko fe bana min banga jamana kono ama nyini setki ala fe ala min kene masai ala ka banai ala ka bampew abi munu na ala ka lafiya de anu bela jele ma o ko fe foli ni woliŋman do ama danga maulana ma anga sabu ma Sayyidi Sherif Usman Madan Haidara amba fo ka woliŋman do anaka dema bela jele ka nyini setki ala fe ala ka shini kene ani labanguɲma ala ko dana ma anaka dema bela jele mbadiw o temenen ko an deme ba mbu fo ko sobe kerengerenyana mega industrie ou ka kushi dagabana no de kushi zimzam numéro 2 numéro 3 numéro 4 mbada nya fawe kushi mi ni anywana te kushi tawla kadaka ko to laki kado a glalendo ka Allah sako ati torofo isi dema ambu fo ka do kuye moto royal moto la samalanyo ambe do kuye moto mi bi soro Mali fantan dani bela jere a motre ka kene akolo ka gele ka nyina ala fa ala ka suguja ngamba de wame mami ka kene ka ode otes Ousmane Traoré Sisawane ambi aka butiki bilibili ba mi ni ayere ba kono ya ambi ola dabanani na mbadi niko otesi dabanani na bela jelembe ado kerengerenyana ame wati mina ode funteni wati akeme ka adamadew ni lafiya la chamanta kana ke ka buna adamadew ni lafiya kerengerenyana minificateur chargeable mbado minificateur ye fly minificateur do be ulu be do courant doronde la ni courant gon tigela funteni na dadigi kila nga minificateur mi na be charger de han ni courant tigela abi temena ka baray eri duru eri woro ni minificateur courant tigele kofe abo ke ki lafia ventilateur marki otesu fana bia chargeable do ventilateur marki otes chargeable na tigela abi eri woro eri wolo ke ki lafia foka tase panneau automatique panneau munu malange balamsu panneau munu me mene u yere ma ni shukola ni dugu jela u bisa u yere ma o panneau automatique nyuman lakika marki otesi abi soro Ousmane Traoré Sisawane mbadeu aka butiki belebele ba min dala lefle ni biga ka bo kontro ni sanena yani ka se nyari la kaburu doma ni temena Mali burula ka teme pharmacie la ibina se butiki belebele ba ma marki otesi ni dona kono ni fen num bela gele dafale bi soray jango ni futeni na utmana ma nyina Allah taala fe ala ka suguja frigo marki otesu biya ki ga glasi buye halati me second damadon ngono obiya marki otesi do utmana ala ka suguja ka gaske mandanu bela gele ma nyingali e fly sabana ba yere soro bara kono ni ala ka je nyingali folo ambe dibiti kala filimina na kunchela anya fowe dibite joli de kambo dibitiya no fe Mali kono ya dibite joli ma joli di kambo dibitiya no fe Mali kono ya o yanga nyingali folo anga nyingali flana tako folo la na ma fama ko premier tour ma joli de gaina premier tour la karamo ko fane ni nyingali o na tigala mina mawnu to sigolo ka temena anga temeni bara inshallah merci ngra woni che mbante nyado bashi foitila mbala tanu sungulo ala ka time ko nymano amina rabbi ma fla fonye su wajibi alente ma fla minka utesu uta sara wa uta mure bo fana o ma fla joni o ma fla folo e mo mo be no na desera na kra chokoro desele Allah fuleno sun wajibi lento ko nga be mure bo de aya ta mure bo ko do ma be jam mure ko ayde ni photo ani mo ma client fante chokoro ba be mure bo sa tanye ni chaw kambe baba nche marhaba nyado bashi fuiti alhamdulillah baratanu mba fe ki nyini ngay dinge do ni gena ami otesi ka boutique beleliba kono aka minificateur chargeable abo kilendi ma kadi inshallah o kadi ko Mali kono ma joli di kambo dibitiya no fe Mali kono ma keme ani ma biwulon flani aka chano go makoro kala mojo aka to ma kebe flani do fara ma kebe flaga ko kabe ngra ngoni che awante nyado bashi foitila bay fodana alhamdulillah mba fe ki nyininga ni gena marki otesi Ousmane Traoré Sisawane min kadi abo dimo kadi o kadi ko dum ame sungulo kono ma fla fonye utesu uta sara wa utemure bo fana ma fla fonye mo fla mo min tisu uta mure bo ma fla be
u tɛ sun u t'a sara wa u t'a mure bɔ fana. O ye mɔgɔ min ma balogoya. Kelen. O tɛ sun o tɛ mure bɔ. O ni mɔgɔ min n'a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ sun o tɛ mure bɔ. Fatɔ. Awɔ fatɔ. Ani jumɛn. A banna ne bɛ mun na o fila. A ye tɛgɛrɛ bɔ fa kunna. Ne yɛrɛ n cɛ. Awɔ n cɛ. Baasi la. Baasi bɛ t'ala. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna i bɛ marqué hôtesse Ousmane Traoré i b'a ka boutique kɔnɔ min ka di ye a b'o d'i ma o ka di ye. Awɔ ka di. Député kalafili min tɛmɛna premier tour la tako fɔlɔ la maa joli de tɛmɛna tako fɔlɔ la. Maa min tɛmɛna tako fɔlɔ la. Cɛ na n t'o dɔn. Cɛw kan bɛɛ. Nkɔrɔ ni ce. N b'a ni ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ n na. Sunkalo ala k'a timɛko ɲuman nɔgɔya. Amin amin. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna i bɛ hôtesse ka boutique kɔnɔ min ka di ye a b'o d'i ma o ka di ye. Ni Ala sɔnna a ka di. Mali kɔnɔ mɔgɔ joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ ɲina député kalafili la maa joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ. Ɲina députéya kɔnɔ wa mɔgɔ 400 ani 40. Maa 400 ni 40 n karamɔgɔ dɔ n'i jɛ k'an bɛn han ala ka sunkalo timɛko ɲuman. Baba i ni ce. N b'a n ce. N ɲɛ dɔn baasi t'i la. N bɛ Ala tanu ala. Sunkalo ala k'a timɛko ɲuman nɔgɔya. Biyama ya rabi. I denkɛ n'i mɔdenkɛ min ɲininka n'i gɛnna ampoule min fili i bolo marqué hôtesse. Bi kɔni n t'a jɛ bi. O don o ta n tɛmɛn'o kɛrɛfɛ nka bi. Maa joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan maa joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ ɲina député kalafili la. Ɲina député kalafili la maa 100. Ayi ko Mali kɔnɔ. Mali kɔnɔ. Mɔgɔ t'a yɛrɛ ma ca ni maa 100 ye di. Daye. Ayi ko i b'a wuli dɛ. N ko n b'a wuli bon an k'a kɛ maa 200 ni maa 40. A ka ca n'o ye dɔɔni fara o kan. Ala ka si d'i ma sunkalo ala ka timɛko ɲuman nɔgɔya k'an bɛn ha. N terikɛ ni ce. Awɔ n ce. Baasi la. Min ni ɲininka n'i gɛnna marqué hôtesse n b'a d'i ma a ka di ye. Ka di n ye kosɛbɛ. Ɲina député kalafili la tako fɔlɔ la maa joli de tɛmɛna tako fɔlɔ la ɲina député kalafili la. maa 48. Ayi ko maa joli de gagné premier tour la. Premier tour la non n t'o dɔn. Cɛw kan bɛn. Nkɔrɔ ni ce. N b'a n ce. Baasi la. Alhamdulilayi. Marqué hôtesse ni kurantigɛ ba in na ni kuran tigɛla a tɛ tigɛ nin ka di ye. A kojugu kojugu. Ɲina député kalafili la Mali kɔnɔ maa joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ. Maa hakɛ min y'i kanbɔ députéya nɔfɛ maa 400 ani 20. Maa 400 ni 20. Cɛw y'o dɔn ya dɛ k'an bɛn han. Merci. I ni ce n kɔrɔ. I ni ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ n na wala. Ala ka sunkalo timɛko ɲuman nɔgɔya. Ami min ni ɲininka n'i gɛnna n bɛ ampoule d'i ma nin kurantigɛ ba in na n'i ye nin sɔrɔ i lafiya la nin ka di ye. Walayi kojugu. Marqué hôtesse don. Walayi n b'a dɔn. Ɲina député kalafili la maa joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ wa. Est ce que maa 24 de tɛ. Ko Mali kɔnɔ maa joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ gagnani ni gagnabali. Désolé. Cɛ kan bɛn. Baba n ce. An b'a n ce. N ɲɛ dɔn baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. N'i gɛnna i denkɛ ni dɔgɔnin bɛna nin d'i ma nin de ye marqué hôtesse ye nin kurantigɛ ba in na ni kuran tigɛla a tɛ tigɛ nin ka di ye. Kojugu. N'i ye nin sɔrɔ nin ka di ye. Kojugu. Ɲina député kalafili la maa joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan. A ka ca kosɛbɛ dɛ parce que min y'a to ne tɛ se ka fɛn fɔ la ne yɛrɛ ma sɔn ka taa voter coronavirus ko kosɔn ne ma sɔn ka taa voter. O t'a tiɲɛ sa o t'a tiɲɛ ɲininkali filanan maa joli de tɛmɛna premier tour la hali n'i ma taa voter i b'o kɔni kibaruya kalama o. N m'a ɲini k'a ɲɛdɔn parce que maliyɛn si tun b'an ka voter ɲina ne yɛrɛ ka ye cogo la. A bɛ faamu kan bɛn. N kɔrɔ i ni ce. Awɔ n ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ. Min ni ɲininka n'i gɛnna ampoule marqué hôtesse n b'a d'i ma hali ni kuran tigɛla a bɛ minɛ nin ka di ye. Awɔ nin ka di n ye. Ɲina député kalafili la Mali kɔnɔ maa joli de y'i kanbɔ députéya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan. N m'o hakɛ dɔn. M'o hakɛ dɔn cɛw kan bɛn. Nkɔrɔ ni ce. N ce. Baasi la. Baasi tɛ yen. N bɛna ɲininkali nɔgɔya i ma n'i gɛnna marqué hôtesse ka ampoule hôtesse n b'a d'i ma a ka di ye. A ka di n ye kojugu. Assemblée président jɔn de tun don. Assemblée président. Sisan waati nin na jɔn de tun b'a la. Sisan waati nin na mɔgɔ min tun b'a la. Musa Marata. Musa Marata cɛw kan bɛn. Nkɔrɔ
n b'a fɛ ka nɔgɔya ni ce n b'a n ce sunkalo ala ka timɛ ko ɲuman nɔgɔya yarabi i dɔ kɛ dɔ a bɛ nin ɲininka n'i gɛnna i ti nimisa nin kurantigɛba in na ampoule min bɛ yen n'a bɛ mɛn n'a yɛrɛ ma hali ni kuran t'i ka so o tɛsi n b'a d'i ma a ka di ye kojugu kojugu n y'a sɔrɔ assemblée président ye jɔn ye nin waati in na Isaka Traoré Isaka Traoré a kɛra Traoré a kan bɛɛ o tɛ n kɔrɔ i ni ce n b'a ni ce baasi la alhamdulilah n bɛna ampoule d'i ma nin kurantigɛba in na ni kuran tigɛla a mɛnna n'i bi to yen nin ka di ye kojugu marqué hôtesse awɔ ɲina député kalafili la maa joli de y'i kanbɔ député ya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan maa mun y'i kanbɔ Mali kɔnɔ maa 23 a ka ca n'o ye ko Mali kɔnɔ Mali kɔnɔ wa maa mun y'i kanbɔ Mali kɔnɔ maa 40 ani maa 5 i ti dɔ fara o kan hali bi an k'a kɛ 45 ye cɛw k'an bɛɛ ha ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman nɔgɔya an ce man ce baasi la baasi la n terikɛ ni sɛgɛn e bɛ sun na ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman nɔgɔya min ɲininka i dɔgɔnin don n'i gɛnna min ampoule d'i ma o tɛsi i y'a tɔgɔ mɛn a ka di ye a ka di ye ɲina Mali député kalafili la mɔgɔ joli de y'i kanbɔ député ya nɔfɛ maa 75 maa 75 a ka ca n'o ye o n kɔrɔ k'an bɛɛ ha e ni ce mama ni ce n bara n kɔrɔ baasi t'i la baasi foyi tɛ n na i bɛ sun na n bɛ sun na ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman nɔgɔya yarabi n b'a fɛ k'i ɲininka i dɔgɔnin don n'i gɛnna marqué hôtesse ka ampoule hôtesse n b'a d'i ma a ka di ye a ka di n ye kojugu i bɛ nin fɛ awɔ assemblée président ye jɔn ye nin waati in na assemblée président Modibo Sidibe Modibo Sidibe kan bɛɛ n teri baasi la baasi foyi tɛ n na marqué hôtesse ka ampoule n b'a d'i ma a ka di ye kosɛbɛ kosɛbɛ a ka di n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n b'a d'i ma i b'o fɛ o ka di n yɛrɛ maa joli de y'i kanbɔ député ya nɔfɛ Mali kɔnɔ ɲina maa 100 ni maa 30 maa 100 ni maa 30 Mali kɔnɔ Mali kurukara bɛɛ kɔnɔ wa hakili bɛ min na o kɔni y'o ye n kɔrɔ i tɛmɛ n'a kɛrɛfɛ dɔɔni sun de bɛ sɔrɔ i kan kan bɛɛ ha n kɔrɔ i ni ce baasi foyi tɛ n ɲɛ dɔn baasi kɔni t'i la non baasi foyi tɛ ne b'a fɛ e ka ampoule in sɔrɔ n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye kojugu assemblée président jɔnni kun don nin waati in na a tɔgɔ ye di a tɔgɔ ko Isaac Sidibe Isaka Sidibe Isaac Sidibe a bɛɛ ye kelen nin minɛ n'i ta ye o tuma taa ni ye ha kan bɛɛ n kɔrɔ i ni ce an ba n ɲɛ dɔn i bɛ sun na n bɛ sun na sunkalo ala ka timɛ ko ɲuman nɔgɔya cɛw n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna min bɛ n bolo k'a d'i ma o de ye ampoule ye ampoule ye nɔrɔ tiɲɛ tɛ o ye tiɲɛ marqué hôtesse hali ni kuran tigɛla a bɛ minɛ o ka di siga t'a la a ka di ɲina député kalafili la maa joli de y'i kanbɔ député ya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan karamɔgɔ t'o dɔn maa joli de tɛmɛna tako fɔlɔ la n t'a dɔn cɛw kan bɛɛ mama i ni ce baasi la alhamdulilah mara tan i denkɛ ni dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna n bɛ marqué hôtesse ka ampoule d'i ma hali ni kuran tigɛla chargeable a bɛ mɛnɛ a ka di a ka di n kojugu i bɛ nin fɛ n b'a fɛ kojugu an ko ɲina député kalafili la maa joli de y'i kanbɔ député ya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan maa 960 maa 960 o ye Mali bɛɛ ye n bɛ mun kalama o y'o ye tɛmɛ n'a kɛrɛfɛ dɔɔni kan bɛn kɔrɔ ha makɔrɔ ni ce an b'a ni ce baasi la sɛbɛrɛ Sise i denkɛ n'i mɔdenkɛ min ɲininka naamu n'i gɛnna marqué hôtesse ka ampoule a b'a d'i ma a ka di ye kɔni a ka di n ye maa joli de tɛmɛna député kalafili tako fɔlɔ la maa joli de gɛnna hakili t'o la sisan ko maa joli de y'i kanbɔ député ya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan a ka ca dɔɔni dɛ maa joli lo a bɛ sɔn ka maa 100 ni kɔ bɔ dɛ a ka ca n'o ye o a bɛ se ka n tɛ hakɛ kelen dɔn mais n bɛ se k'a fɔ a bɛ 100 ni kɔ bɔ ni cɛ ala ka si d'i ma sunkalo ala ka tɛmɛ ko ɲuman na k'an bɛɛ ha aja i ni ce n se a ni ce baasi la kɔri baasi foyi tɛ n na i denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a b'i sama ampoule la i b'a don i ka so kɔnɔ hôtesse don a ka di ye a ka di ye kojugu e bɔra député kalafili wala kalama an bɔra kalama maa joli de tɛmɛna tako fɔlɔ la tako fɔlɔ la n t'o da dɔn kosɛbɛ maa joli de y'i kanbɔ député ya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ maa min kanbɔ maa 85 a ka ca n'o ye o ne ba sun de b'i kan o ala ka si d'i ma ha kan bɛɛ n kɔrɔ i ni ce n ba i ni ce cunga e y'an soma ye baasi la kɔni wallahi ala ka sugu ja amin garisigɛ ala ka amin n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ nin d'i ma nin ka di ye kɔni ne mun ye marqué hôtesse ka ampoule hali ni kuran tigɛla a bɛ minɛ o ka ɲi a kelen wa fila ayi nin kelen bɛ d'i ma nin kelen bɛ wasa kɛ maa joli de y'i kanbɔ député ya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan ɲina mɔgɔ 400 maa 400 n kɔrɔ ala ka sugu ja sun de b'i kan o kan bɛɛ ha
Makoro ni ce Wasta dema basila basta alhamdulillah I denkɛ ni mɔdenkɛ min ɲininka ni gɛnna marqué hôtesse kan pulo ma di ma kadi o kadi an ko ɲina dibite kalafilla ma joli di kamo dibite a nɔfɛ Mali kɔnɔ yan an do ma gado ma joli de tɛmɛna tako fɔlɔ la ma tako fɔlɔ la ma 40 ni ma 6 de tɛmɛna ma 40 ni ma 6 o cayala dɔɔni ko in fa ala ka si di ma sunkalo ala ka timɛ ko ɲuman nɔgɔya k'an bɛɛ ha I ni ce ami ami Ngora ni ce Mba I ni sɛgɛn ala dɔn ɲɛ dɔ basi t'e la non alhamdulillah sunkalo in a bɛ tile kɔrɔ sa dɛ a bɛ tile kɔrɔ yɛrɛ ala ka timɛ ko ɲuman nɔgɔya min ni ɲininka ni gɛnna marqué hôtesse kan pulo ma di ma kadi d'accord o ka di n ye an ko ɲina dibite kalafilla ma joli de kamo dibite a nɔfɛ bon ne yɛrɛ hakili la mɔgɔ min y'a kan bɔ a nɔfɛ a bɛ mɔgɔ dama dɔɔni bɔ nka mais ma joli de tɛmɛna tako fɔlɔ la premier tour la mɔgɔ joli de gɛnna premier tour la mɔgɔ min gɛnna premier tour la est-ce que a tɛ mɔgɔ 5 ɲɔgɔn na bɔ a ka ca n'o ye dɔɔni Ngoro su bɛ sɔrɔ I kan k'an bɛɛ ha Baba ni ce alhamdulillah basi la basi foyi tɛ na I denkɛ ni I dɔgɔnin bɛ nin ɲininka ni gɛnna min filɛ I bolo ni ampoule de hani ni courant tigɛla a bɛ minɛ nin kun tɛ nin ba in na nin ka di ye kɔni a ka di n ye n'Ala sɔnna an ko nin ɲina dibite kalafilla a gɛlɛyala sa ma joli de y'i kanbɔ dibiteya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan mɔgɔ min y'i kanbɔ dibiteya nɔfɛ Mali kɔnɔ an kɔni b'a jate k'a kɛ I n'a fɔ mɔgɔ 500 ni dɔɔni hakɛ ma 500 ni dɔɔni y'i jɛ Ngoro ala ka sugu ja sunkalo ala ka timɛ ko ɲuman nɔgɔya ala ka waati wɛrɛ jira n na ha Ngoro I ni ce basi la Ngoro hakɛ to basi la basi foyi tɛ na sunkalo in na ala ka timɛ ko ɲuman nɔgɔya ma joli de y'i kanbɔ dibiteya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan maa 100 ni maa 40 maa 100 ni maa 40 de y'a kanbɔ Mali kɔnɔ Ngoro kan bɛɛ ala ka waati wɛrɛ jira n na ha Ngoro ni ce B'an ce basi la basi foyi tɛ I dɔgɔnin bɛ nin ɲininka ni gɛnna marqué hôtesse kan pulo ma di ma ka di ye o ka di ye kosɛbɛ an ko ɲina dibite kalafili la ma joli de tɛmɛna tako fɔlɔ la premier tour la bon tiɲɛna n t'o dɔn ma joli de y'i kanbɔ dibiteya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan ayi n t'o dɔn Ngoro kan bɛɛ Cherifla filɛ bɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an ka tako filanan kɛnɛ ye nin ye n badenw yala kɔnɔna na jaabi min mana bɔ yala kɔnɔ an b'o jaabi dili kɛnɛ kan foli ni waleɲuman dɔn bɛ di kanuba bɛɛ lajɛlen ma sunkalo ala k'a timɛ ko ɲuman nɔgɔya ala k'an fangaw se tile min man kan ala ka hinana k'a nɔgɔya dɔɔni n badenw o tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkali tun ye 2 ye sabanan y'a yɛrɛ sɔrɔ baara kɔnɔ ka da sunkalo yɛrɛ n'a hukumu kɔnɔna kan o de an ka ɲininkali fɔlɔ an ko maa fila bɛ yen u tɛ su u t'a sara wa u tɛ mure bɔ fana u ti su t'a sara u tɛ mure bɔ olu ye faama ye koyi o ye maa fila ye maa minnu ye o fɔlɔ-fɔlɔ ye denmisɛnnin ye denmisɛnnin min ma balikuya a filanan n'an b'a fɔ a ma ko fatɔ maa min hakili t'a yɛrɛ ma maa min t'a hakili ma yɔrɔ ala kɔni tɛ fɛn ɲini olu fɛ o tuma na o maa fila dɔrɔn n'o tɛ o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ su ni min dɛsɛla sun na mure bɛ wajibiya I kan sun ala k'an fanga se a kɔnɔna na badenw ɲina dibite kalafili la an b'a baara kun cɛ ni nin ye an y'a fɔ aw ye Mali kɔnɔ maa min y'a kanbɔ dibiteya nɔfɛ Mali kɔnɔ yan o de ye maa 1000 maa 400 ani maa 40 ani maa 7 maa 1000 maa 400 ani maa 47 Mali kɔnɔ o de y'a kanbɔ dibiteya nɔfɛ tako fɔlɔ la maa minnu tɛmɛna maa 22 n badenw ɲininkali a bɛ kun cɛ n'Ala sɔnna a ma waati wɛrɛ inshallah an bɛ question wɛrɛ ɲini nka an bɛ hôtesse ka butigi belebeleba den kɔnɔ an nana bɛn ni a ka client belebeleba dɔ ye n kɔrɔ gɛrɛna n y'a dɔn basi kɔni t'e la basi foyi tɛ na alhamdulillah hôtesse fɛ yan nɔgɔya dan de bɛ yan I ye mun ni mun sɔrɔ yan ani mun ni mun bɛ yan I k'o fɔ mɔgɔw ye teliya la hôtesse kɔni ni donna hôtesse kɔnɔ dɔrɔn o ye donna lafiya kɔnɔ alhamdulillah a bɛɛ de bɛ yan voilà kuranmafɛn a fɛn fɛn bɛ yan humidificateur o ventilateur o batterieman o min bɛ charger min tɛ charger batterie yɛrɛ I mago b'a qualité la radio I mago b'a qualité la lampadaire o panneau bɛ min bɛ brancher courant na min tɛ brancher courant na a bɛɛ de bɛ yan a bɛɛ dɛsɛlen bɛ yan disjoncteur o fɛn bɛɛ de bɛ yan lampadaire o convertisseur o bɛɛ de bɛ yan e bɛ baara jumɛn kɛ ne yɛrɛ ye électricien de o de ye tiɲɛ ala k'a n'i sara han électricien Mayiga ala k'a n'i sara n badenw an bɛ baara kuncɛ ala ka waati wɛrɛ jira an na wa salam merci